Sirifila Jabara filɛbagaw an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye ko aw ma ɲina sariya bulon de don sariya bulon min kɔnɔ bi an kɛ mɛn ka wuli k'a ɲɛsin jamana garde nationale ma garde jɔyɔrɔ ka se ko ale ka baara dɔn bi ani finitigiw caman mansalara ni sariya bulon kelen kɔnɔ bi ani garde bɛ ɲɔgɔn fɛ walasa ka se ka hakilina min walawala o de ye mission et attribution de la garde nationale la garde a ka baara faso kɔnɔ an y'a lakɔlɔsi k'a fɔ nin waati laban ninnu kɔnɔ garde min ye jamanakuntigi dakayɔrɔ ye u ka baara ɲɛsinnen lakana ma ka se an ka fangabonda caman ma ni donna an ka tribunal kɔnɔ an ka cour kɔnɔ i bɛna ye k'a fɔ garde a bɛ an ka arrondissement na préfet kɛrɛfɛ sous préfet kɛrɛfɛ fo ka taa bila bangiw la ka se maintien de l'ordre ma o la an y'a lakɔlɔsi k'a fɔ garde ale ka baara a fanga ka bon kosɛbɛ an ka wuli ka na dɔn bi an minnu ye jamanadenw ye an ka se ka garde ka baara an k'a dɔn n'an y'a dɔn an bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na ni ala sɔnna ne ni aw an n'a o kibaruya caman sɔrɔ nin kɔnɔ. Walasa ka kɛ ni an ka bi hakilina ye le thème du jour mission et attribution de la garde nationale garde ka baara Mali kɔnɔ k'o dɔn an b'a fɛ sani an ni garde ɲɛmaa dankan ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka sigidalamɔgɔw yɛrɛ ka hakilina lajɛ garde ka baara kan k'u ka réaction jateminɛ olu yɛrɛ bolo gardikɛ ye jɔn ye laɲini jumɛn bɛ garde fɛ an kan ka mun de kɛ garde ye k'u dɛmɛ u ka baara kɔnɔ n'ala sɔnna an bɛna kuma di sigidalamɔgɔw ma n'o ye population ye u k'u hakilina di nin ko in kan. Bon, an yɛrɛ an bɛ gardiw dɔn tɔrɔ u sɛgɛlen don tuma bɛɛ u ka mobili bɛ yɛlɛ minnu kan an dɔgɔnin ni an faw u bɛ sa an ka laɲini ye mun ye sigidalamɔgɔw b'u dɛmɛ parce que n'i y'a mɛn u ka baarasanba kɔnɔna na information u mago b'o la donc anw sigiɲɔgɔnw de don n'an sigara fɛn na an bɛ se k'o information d'u ma quoi awɔ. Vraiment min kɔni ka di ne ye gardiw ni dɛmɛ de ka kan bi o ni dɛmɛ ka kan. Oni dɛmɛ ka kan gardiw bɛ sɛgɛn la dɛ hali ka dan u bɛ taa an lakana nord ni fɛn ninnu na vraiment mɔgɔ caman yɛrɛ bɛ u la tile fila i b'a mɛn ko dɔ sara i t'u nouvelle foyi sɔrɔ tugun i mana mɔgɔ min ɲininka olu b'a fɔ ko k'o tigi banna ne ko ne faamaw ka wuli ka gardiw dɛmɛ dɛ gardiw kɔni tiɲɛ na ne b'u fo u ni baara u bɛ baara yɛrɛ yɛrɛ de kɛ tiɲɛ yɛrɛ la. Vraiment u kɔni b'an lakana de ne b'o de dɔw la u b'an lakana u bɛ baara kɛ vraiment hali ka dan kɔrɔnfɛla in yɛrɛ ma u bɛ baara min na yen vraiment u bɛ baara la dɛ tuma bɛɛ convoi de bɛ taa u ka convoi bɛ bɔ yan ka taa ne yɛrɛ b'a ye mais ne bɛ min ɲini faamaw fɛ faamaw k'u dɛmɛ u k'u dɛmɛ ni minɛnw ye u k'u dɛmɛ ni fɛn caman ye min bɛ se k'a kɛ u yɛrɛ bɛ lafiya sɔrɔ cogoya min na. I n'a fɔ an ye dantigɛli kɛ aw ɲɛna cogo min na nin ye ani garde chef d'état major adjoint an n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ nin waati in na walasa ka hakilina min walawala sa o hakilina o de ye garde ka baara ye n'o ye mission et attribution de la garde nationale au Mali o la an ka maa welelen o kɛnɛ kan ka sɔn ka anw bisimila bi an bɛ ale fo ka waleɲuman dɔn walasa ka se ka fasodenw kunnafoni k'u bilasira garde a ka baara dɔnni na an bɛ se ka garde yɛrɛ dɛmɛ cogo min na a ka baara kɔnɔ sanga ani waati walasa lakana na sabati an ka faso kɔnɔ o la chef mes respect i sɔnna ka na anw ka weleli jaabi a diyara n ye an b'i fo merci surtout pour votre disponibilité. a fana ye wele lasa ma a wele diyara n ye. kɛ ni an ka bi hakilina ye le thème du jour mission et attribution de la garde nationale an b'a fɛ ka min dɔ sa o de ye garde yɛrɛ sigimɛ cogo jumɛn na an ka jamana kɔnɔ l'organigramme de la garde nationale. D'accord i ko o ɲininkali diyara n ye garde sigicogo Mali kɔnɔ a bɛ komi Mali yɛrɛ marabolo sigilen bɛ cogo min na an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko Mali marabolo a sigilen don Bamakɔ ye faaba ye région bɛ yen nɔ cercles bɛ yen nɔ arrondissement bɛ yen nɔ fo ka taa se communes ma bon garde fana sigilen bɛ ten kama sɔrɔ garde kan ka Mali marabolo dɛmɛ o ka baara la o cogo de la Bamakɔ n'o ye faaba ye Mali sunba yɛrɛ o bɛ Bamakɔ yan n'i taara région kɔnɔ i n'a fɔ Sikaso Kulukoro Kayi ni Kidali yɔrɔ tɔw la an b'a fɔ o ma ko groupement olu sigilen bɛ yen nɔ
n'i taara halisa ɲɛfɛ ka taa se cercle ma an ko minnu ma ko peloton olu bɛ yen nɔ n'i taara halisa ɲɛfɛ ka taa se arrondissement ma i bɛ taa yen nɔ an ka poste sɔrɔ nɔ o de la n'i ye kɔlɔsili kɛ i b'a ye k'a fɔ n'i taara yɔrɔ caman na i bɛ taa garde sɔrɔ yen kamaa sɔrɔ marabolo bɛ taa cogo min na garde fana bɛ taa ten de donc yɔrɔ caman na i bɛ garde sɔrɔ nɔ tɛ tenitigi foyi sɔrɔ yɔrɔ minnu na ni garde dɔrɔn tɛ o de bɛ na n'a ye. An ye nin kɔni kɔrɔfɔ faamu nin diyara n ye kosɛbɛ mais an b'a fɛ ka min dɔn sisan nɔ garde kɛ ni an y'ale ye danfara jumɛn bɛ ani finitigi dɔw ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ a ka statut yɛrɛ ye jumɛn ye. Ok i ko o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ kamaa sɔrɔ garde kɛ a n'a jɔyɔrɔ don mais n bɛ fɛ ka mun fɔ walasa bɛɛ k'o faamu c'est que tenitigiw an bɛ ɲɔgɔn dafa de dɔ bɛ dɔ kɛ ka dan yɔrɔ dɔ la dɔ b'a ta yen nɔ dɔ kɛ ka dan yɔrɔ dɔ la dɔ b'a ta yen nɔ nka yɔrɔ dɔw fana bɛ yen an bɛɛ bɛ jɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ alors gardikɛ ye mun ye fɔlɔ a fɔlɔ gardikɛ ye sɔrɔdasi de ye kɛlɛkɛ sɔrɔdasi don i n'a fɔ armée bɛ cogo min na o ka bɔ yen gardikɛ ye polisi de ye i n'a fɔ polisiw bɛ cogo min na o ka bɔ yen gardikɛ ye douanier de ye i n'a fɔ douaniers bɛ cogo min na o de la an bɛ k'a fɔ n ko n'i taara yɔrɔ caman na i tɛ tenitigi foyi sɔrɔ yen ni gardikɛ kelen dɔrɔn tɛ ale kelen bɛ tɔw bɛɛ jɔyɔrɔ fa o de la gardikɛ ka kalan kɔnɔ a bɛ dege nin bɛɛ lajɛlen la kɛlɛkɛcɛ don i n'a fɔ sɔrɔdasi tɔw polisi don o la ni polisiw wulila ko u bɛ baara kɛ gardiw bɛ fara o kan ni gendarmew wulila ko u bɛ baara kɛ u ni gardiw bɛ ɲɔgɔn fɛ c'est que gardi a bɛ komi n'i ye tɔw bɛɛ ka dɔnniya fara ɲɔgɔn kan ka a bɛɛ dɔn di mɔgɔ kelen ma gardikɛ y'o de. Ni walawalali kɔni diyara n ye kosɛbɛ bi an y'a dɔn sisan gardikɛ ye maa min ye mais sisan ni an ye garde yɛrɛ ka baara ta quelles sont les différentes missions assignées à la garde nationale n'o ye garde yɛrɛ ka baara ɲɛsinnen don jumɛn ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Garde ka mission a dɔnnen don garde ka mission fɔlɔfɔlɔ ye mun ye o ye lakana ye lakana k'a ɲɛsin faso baarakɛ yɔrɔbaw ma lakana k'a ɲɛsin faso baarakɛ yɔrɔ mɔgɔbaw ma lakana k'a ɲɛsin fɛnɛ dunan minnu bɛ na an fɛ yan i n'a fɔ lasigidenw olu ani dunan minnu bɛ dugu wɛrɛ la ka na waatinin kɛ an fɛ yan garde bɛ olu lakana garde ka baara fɛnɛ ye mun ye awa faso yɔrɔ ɲɛnamabaw i n'a fɔ député bulon i n'a fɔ président ka so ni a ka baarakɛ yɔrɔ an'u n'a ɲɔgɔnna caman hali énergie Mali ka baarakɛ yɔrɔbaw an bɛ bɔ k'a fɔ ni courant tigɛra sisan jamana kɔnɔ baara don pour que mɔgɔ ka taa dankari o yɔrɔ sugu ninnu na garde bɛ olu bɛɛ kɔlɔsi o ye garde ka baara fɔlɔ ye garde ka baara filanan ye mun ye o ye ka nin yɔrɔ ta kɛlɛ la ni kɛlɛ binna jamana kan ni sɔrɔdasiw bɛ wuli gardiw bɛ wuli garde ka baara ye ka nin yɔrɔ ta kɛlɛ mana bɔ fan o fan an b'a an nin yɔrɔ tɔ la garde ka baara fana ye mun ye ni bɛnbɛlɛya donna jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ pour que n'o bɔra ko bɛ marche n'a tagama n'a ɲɔgɔnna ninnu kɛ garde bɛ u accompagner pour que n'a bɛ marche kɛ mɔgɔ wɛrɛ kana bɔ yɔrɔ wɛrɛ la kana don aw cɛ la ka a ka ko yɛlɛma aw bolo ou bien a marche kɛtɔ la fɛn wɛrɛ kana b'a la mun bɛ kɛ baasi ye an kana kɛ ɲɔgɔn a bolo kana kɛ an yɛrɛ kala ye donc an b'a fɔ o ma ko maintien d'ordre garde bɛ nin yɔrɔ ta o fɛnɛ la ani ni gɛlɛya binna jamana yɔrɔ dɔ ou bien jamana wɛrɛ yɛrɛ kan ka taa dɛmɛ lase olu ma ka t'olu dɛmɛ walasa bɛn ka na garde bɛ nin yɔrɔ ta o baaraw bɛɛ la garde ka mission a ka ca n y'a fɔ cogo min na. Walawalali diyara n ye kosɛbɛ an b'a fɛ ka min fana dɔn sisan an bɛ don min na i ko bi e da sera baarakɛyɔrɔ caman ma garde bɛ baara kɛ yɔrɔ minnu na sisan mais ni an y'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ kɔɔri caman bɛ yen i b'a sɔrɔ unité spéciale b'u kɔnɔ bon an fɛ yen nɔ bi Mali la n'an ye garde ta an b'a sɔrɔ o kɔɔri spéciale joli bɛ garde kɔnɔ ani u ka baara bɛ ɲɛsin mun de ma. Unité spéciale a bɛ garde la o unité spéciale ye mun ye kɛlɛbolo mun kɛrɛnkɛrɛnnen don k'a ka baara bɛn fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ma an fɛ yan nɔ o dɔ bɛ yan n ye mun fɔ sisan nɔ n'a bɛ fɔ o ma ko maintien d'ordre ni jamanadenw yɛrɛ dama mana fɔ ɲɔgɔn kɔ mɔgɔw bɛna don ni ɲɔgɔn cɛ walasa basi kana bɔ a la k'a sɔrɔ a ma kɛ ni mugu ci ye n'a gɛlɛya a bɛ se ka kɛ gaz lacrymogène walasa mɔgɔw ka jɛnsɛn
olu ye mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw ye u ka baara ni tɔw ka baara tɛ kelen o bɛ an fɛ yan dɔ fana bɛ an fɛ yan nɔ an b'a fɔ o ma ko groupement d'intervention o ye mun ye ni ko gɛlɛn taara tun yɔrɔ dɔ kan sani sɔrɔdasi tɔw ka na mɔgɔ fɔlɔ min bɛ taa k'o kɔgɔ d'a ko la o unité d'intervention ye olu kɔni o pɛrɛnnen don su ani tile n'a fɔra ko gɛlɛya bɛ nin yɔrɔ la olu de fɔlɔ bɛ se yen fɔlɔ o bɛ se ka mun k'a ko la o b'o kɛ sani fanga fanba ka na o bɛ yen dɔw fana bɛ yen nɔ ko force spéciale o kɔni olu ɲɛsinnen don terrorisme kɛlɛli de ma olu y'o kalan kɛ u y'o entraînement kɛ a minɛnw b'o olu bolo n'a fɔra ko terrorisme bɛ nin yɔrɔ in na mɔgɔ fɔlɔ min bɛ se yen nɔ kɔni k'o ko ɲɛnabɔ o ye olu ye olu fana bɛ an fɛ yan ka dɔw ka fana kɔrɔn yan fan fɛ an ka unité dɔ bɛ yen nɔ ko unité MEADIS olu ni tɔw tɛ kelen olu yɔrɔ Sahara kɔnɔ yɔrɔ dɔ bɛ yen k'a sababu kɛ cɛncɛn ye mobili tɛ se ka se yen ɔ ni mobili dɛsɛra yɔrɔ min na ɲɔgɔmɛ b'olu bolo olu bɛ yɛlɛ ɲɔgɔmɛ kan halisa ka taa donc olu fana bɛ an ka kɔrɔn yan fan fɛ i n'a fɔ Menaka i n'a fɔ Gosi i n'a fɔ Lere i n'a fɔ Oraouz unité bɛ yen nɔ ni mobili ma se ka se yɔrɔ min na k'a sababu kɛ sira gɛlɛya ni cɛncɛnko ye o mobili da yen nɔ ɲɔgɔmɛ b'olu bolo olu b'o taa ɲɛ halisa ka se yɔrɔ la mɔgɔ ma se yɔrɔ mun na fɔlɔ fɔlɔ olu bɛɛ bɛ an fɛ yan nɔ. Monsieur le chef d'état-major adjoint an b'a fɛ ka min dɔn sa o de ye ni an donna an ka kiiritigɛsow kɔnɔ ka daminɛ cour suprême na ka na se cour d'appel ma fo ka na se tribunaux ma ani JPC minnu bɛ an ka marayɔrɔw la an bɛna ye k'a fɔ garde de b'o kɔnɔna na an de finitigi ye yen nɔ ka caya n'a ma kɛ garde ye ka tila ka fara arrondissement kan mun nana n'o hakilina ye. Ok i ye ɲininkali dɔ kɛ ko garde ka baara ye jumɛn ni jumɛn ye o yɔrɔ bɛ garde ka baara kɔnɔ a fɔlen ko garde kan ka sariya bulon mɔgɔw dɛmɛ walasa ka sariya bato n bɛ se k'a fɔ gardikɛ tɛ kiiri tigɛ mais kiiri tɛ tigɛ gardikɛ kɔ o bɛ sɔrɔ mun fɛ ka mɔgɔ bɔ kaso la ka taa n'a ye kiiri bonda la o ye garde ka baara ye kiiri tigɛlen kɔfɛ ka segin ka taa bila kaso la o gardikɛ ka baara ye mɔgɔ wɛrɛ tɛ se k'o kɛ n'i bɛ kaso kɔnɔ a kuma ko surveillant de prison olu b'i kɔlɔsi mais ka bɔ n'i ye kaso la ka taa n'i ye tribunal la o kɛbaga tɛ yen nɔ ni garde tɛ o fɔlɔ ye filanan kiiritigɛ so lakanani o bɛ gardikɛ bolo sabanan ye mun ye juge lakanani o bɛ gardikɛ bolo juge bɛɛ n'a ka garde corps don garde de b'o kɛ kiiritigɛ so bɛɛ ni a ka lakana gardiw don wa o bɛɛ kɔfɛ fɛnɛ tuma caman an b'a dɔn k'a fɔ ko surveillant de prison olu tɛ sɔrɔsiya fanga kɔnɔ olu bɛ se ka taa grève la n'o taara grève la gardikɛ de bɛ taa o remplacer ka kasoladenw garder puisque gardikɛ tɛ grève kɛ ale ye sɔrɔsi ce qui fait que fɛn caman bɛ yen nɔ kiiritigɛ bulon fan fɛ sani yɛrɛ o ka surveillant de prison créer prison bɛɛ tun bɛ gardiw de bolo n'i yɛrɛ y'a lajɛ yɔrɔ caman na i bɛ taa sɔrɔ kaso a bɛ gardikan camancɛ de la ko sani de o bɛ kaso kuraw bɛ ka jɔ gardikan kɔfɛ sinon yɔrɔ caman na ka daminɛ indépendance la fo 1994 kaso bɛɛ tun bɛ gardikan camancɛ de la parce que garde de tun chargélen don kasoladenw gardeli la u chargélen don kiiritigɛso gardeli la o n'a ɲɔgɔnnaw maintenant mun ye marabolo ye n y'a fɔ cogo min na gardikɛ sigilen gardikɛ organisé don cogo min na ani marabolo bɛ taa ɲɔgɔn fɛ o de la gouverneur kɔrɔ gardikɛ dɔ bɛ yen préfet fɛ yen nɔ gardikɛ dɔ bɛ yen nɔ sous préfet fɛ yen nɔ gardikɛ dɔ bɛ yen nɔ ni mɔgɔ dɛsɛ yɛrɛ tɛ hali commune na garde dɔ kan ka kɛ yen nɔ pour que ka jamanadenw dɛmɛ u ka baara taabolo ɲuman na ani lafiya kɔnɔ o de bɛ na n'a ye. Nin kɔni walawalali diyara n ye kosɛbɛ colonel major Sise mais halisa ka to an ka jɛmukan kɔnɔ ni o ye garde yɛrɛ ka baara ye mission et attribution la garde nationale an b'a fɛ ka min dɔn sisan o de ye lakanan kɔnɔna na ni a y'a sɔrɔ fanga bɛ garde bolo walasa ka se ka maramafɛnw kɔlɔsi le contrôle des armes et des munitions n'a sɔrɔ marifɛnw ni marifakisɛw olu kɔlɔsili jamana kɔnɔ ni gardikɛ bɛ se ka contrôle yɛrɛ kɛ ni o yamaruya fana b'a bolo. O yamaruya bɛ gardikɛ bolo
garikɛ ka baara dɔ ye ka jamana bulondaw kɔlɔsi fɛn jugu kana don an b'a dɔn k'a fɔ ko marifa o bɛ fɛn jugu cɛ la a bɛ dépend a bɛ di mɔgɔ mun ma a n'a tigi b'a kɛ mun ye bi bi in na garikɛ ka baara dɔ ye fɛn fɛn ye maramafɛn ye n'i na a man kan garikɛ bɛ se ka a f'i ye i bɛ mun na o tɛ kɛta ye k'a minɛ ka taa di mɔgɔ ma mɔgɔ min n'a kan kan parce que an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko maramafɛn ye fɛn dɔ ye marifa ye fɛn dɔ ye vraiment a ye komi sitanɛmafɛn bɛɛ man kan k'a minɛ wa marifa bɛ marifa yɛrɛ la o man kan ka kɛ bɛɛ bolo garikɛ chargelen don maramafɛnw minɛli la baarakɛyɔrɔ min bɛ an fɛ yan yɛrɛ n'o chargelen don maramafɛnw lakanali la n'a bɛ f'o ma ko lutte contre la prolifération des armes légères gardiw caman bɛ baara kɛ yen nɔ kamasɔrɔ an ka baara dɔ don o b'a jira an na sisan nɔ k'a fɔ ko o fanga a yamaruyalen don garikɛ fana bolo a ka se k'o contrôle fana kɛ walasa ka se ka o maramafɛn ninnu minɛ o don mais ni an bɔra o cadre kɔnɔ sisan ka an ɲɛsin lakana ma min ye patrouille ye ni mɔgɔ caman bɛ yen nɔ olu b'a dɔn ni arafuli ye o arafuli est ce que gardikɛ fana a ka baara b'a permettre a k'o kɛ min ye patrouille ye n bɛ se k'a fɔ dɛ a ka gɛlɛn patrouille ka bɔ Bamakɔ ou bien dugu wɛrɛ la ko garde sen t'a la mun don c'est que duguba kɔnɔ patrouille ɲɛmɔgɔya bɛ di polisi ma garde bɛ na a dɛmɛ nka a ka gɛlɛn a kɛra Bamakɔ ye o a kɛra région kɔnɔna ye o patrouille ka kɛ ko gardikɛ sen t'a la n y'a fɔ a ye cogo min na gardikɛ a bɛ komi n'i ye sɔrasikɛ ani polisikɛ ta k'olu fara ɲɔgɔn kan o de ye gardikɛ ye donc polisi baara ye fɛn fɛn an bɛ caman k'o la sɔrasi baara kɔni an b'o sɔrasi bɛ fɛn fɛn kɛ an fana b'o bɛɛ dafalen kɛ gardikɛ ye polisikɛ ani sɔrasikɛ faralen ɲɔgɔn kan a kelen bɛ nin fila bɛɛ ka baara kɛ donc o patrouille kɔnɔna na fɛn o fɛn ye contrôle ye a bɛ se k'o bɛɛ lajɛlen kɛ yamaruya yɛrɛ kɔnɔ gardikɛ bɛ se ka contrôle bɛɛ lajɛlen kɛ n'a sera minɛli yɔrɔ de ma a b'o di gendarmekɛ ma ou bien polisikɛ ma a fɔ o yɔrɔ de ma ko OPJ garde tɛ OPJ ye polisi de OPJ ye o la ni an bɛ bɔ an ni polisi bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ an gendarme bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ o la n bɛ k'a fɔ n ko dɔ bɛ baara dɔ kɛ ka dan yɔrɔ dɔ la dɔw b'a ta yen an bɛ ɲɔgɔn dafa de tenitigi bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dafa an bɛ komi tigɛ bolokɔnden duuru dɔ tɛ dɔ kɛ dɔw b'o kɛ colonel major Sise halisa an b'a fɛ ka min dɔn i da sera a ma ko gardikɛ tɛ OPG ni o ye officier de police judiciaire yamaruya bɛ minnu bolo ka se ka maa minɛ k'i bila garde à vue la n'o ye k'i lasago o ɲɛkɔrɔ mais ni an taara an ka marayɔrɔw kɔnɔna na i y'a fɔ cogo min na i bɛ taa zone reculée la minnu ye an ka togodaw yɛrɛ i b'a sɔrɔ tenitigi foyi tɛ yen n'a ma kɛ gardikɛ ye mais o yɔrɔ ninnu na ni kokolon kɛra sisan est ce que yamaruya bɛ gardikɛ bolo a ka se k'i minɛ sani a ka i lase gendarme ma o yɔrɔ la tiɲɛ don i y'o mun kɛ o ɲininkali o kan ka kɛ pour que bɛɛ k'a faamu tiɲɛ don garisɛ bɛ se k'i minɛ mais a tɛ kɛ ko kuntalajan ye n'a y'i minɛ chef d'arrondissement bɛ yen nɔ a bɛ se ka kunnafoni lase o ma mun kan ka kɛ o b'o kɛ ou alors ni juge ka surun yen na ou alors ni gendarmerie ka surun yen na ou bien poliso ka surun yen na ale kɔni b'i minɛ k'i lase OPJ ma ani minnu bɛ se ka baara daminɛ yen sa ka taa o b'olu de bolo n'o garikɛ b'i minɛ mais n'a y'i minɛ a b'i lase fangaw ma minnu bɛ se ka a baara tɔ kɛ ale ka baara bɛ dan i minɛli ma ani k'i di a tɔ kɛbagaw ma o ye danfara ye o kibaruya o diyara n ye kosɛbɛ mais o yɔrɔ ninnu na min ye carte d'identité dilan ye y'a dɔn gardikɛ a sen b'o la walima a sen t'o la carte d'identité dilanni ayi gardikɛ tɛ carte d'identité dilan o tɛ gardikɛ ka baara ye mun bɛ carte d'identité dilan polisiw b'o la gendarme b'o la ani chef d'arrondissement yɛrɛ mais gardikɛ ale tɛ carte d'identité dilan ale sen t'o la mon colonel major nin diyara n ye kosɛbɛ mais baara o baara n'i b'a kɛ i bɛna ye k'a fɔ gɛlɛya caman bɛ baara ninnu kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi i bɛ se k'i da don a la k'a ɲɛfɔ an ɲɛna gɛlɛya belebele min bɛ yen nɔ ni garde kɛlen k'o sɔrɔ bi a ka don o don baaraw kɔnɔ. ok i ko o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ bi bi in na gɛlɛya kɔni je pense que a bɛ bɛɛ da la tenitigi bɛɛ kamasɔrɔ jamana yɛrɛ bɛ taabolo mun kan
kama sɔrɔ lakana yɛrɛ bɛ niveau mun na bi bi in na insécurité ka ca tenitugu o tɛ labɔli kɛ bɛɛ bɛ fɛ garde dɔ ka taa kɛ i ka da la pour que k'i garder mais o bɛɛ mɔgɔ t'an bolo ka tɛmɛ o kan fɛnɛ jamana kɔrɔnya fan fɛ ani Moti mara la fɛnɛ dantɛmɛwalew caman bɛ ka kɛ yen nɔ donc bi bi in na garde kɛlen ka a ka fanga koloma yɔrɔ ta ka sin o yɔrɔw de ma o kɛlen sa an ka baara yɛrɛ ye mun ye yan nɔ n'o ye ka jamana baarakɛyɔrɔbaw lakana ka jamana mɔgɔbaw lakana fiɲɛ bɛ ka don o la dɔɔni ka sababu kɛ mɔgɔ dɛsɛ ye ni fanga girima yɔrɔ taara Moti mara ni kɔrɔnya fan fɛ jagoya minnu bɛ yan nɔ olu bɛ fɛgɛya dɔɔni o ye an ka gɛlɛya fɔlɔ ye gɛlɛya filanan fana bɛ se ka kɛ mun ye o ye an ni population yɛrɛ cɛ a ka di an ye kosɛbɛ population ka an dɛmɛ an ka baara la tiɲɛ don n'i ye jama fara ɲɔgɔn kan ɲumanw bɛ k'a la kolonw bɛ k'a la tuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ tenitigi kelen ye ko dɔ kɛ mun ma bɛn tenitigi bɛɛ bɛ lagosi o sababu la an b'o hakɛto ɲini population fɛ fɔlɔ mais tenitigi bɛɛ kana ta mɔgɔ kelen bɛ mɔgɔ fila ka ko kolon kelenw fɛ ni o bɛ se k'an dɛmɛ cogo min na an ka baara la a fɔlɔ ye mun ye o kunnafoni ye dantɛmɛ wale kɛbaga ninnu o bɛ an de cɛ la o bɛ si an de cɛ la o bɛ dumuni kɛ an de cɛ la wa tenitigi t'o bɛɛ dɔn population de bɛ se k'a fɔ an ɲɛna an ye nin lakɔlɔsi yen fɛ nɔ kɔrɔlen nin kun tɛ kɛ yan nin bɛ ka kɛ yan sisan o bɛ kɛ sababu ye an bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ mais ni bɛɛ y'i sigi ko n ka sira t'a la ou bien tenitigiw ka baara don n'a tiɲɛna don mun na a bɛ tiɲɛ an bɛɛ de ala k'an kisi o ma donc an b'o dɛmɛ ɲini population fɛ vraiment o ka an dɛmɛ baara kɔnɔna la o fiɲɛ bɛ yen nɔ parce que tuma caman na population tɛ fɛn fɔ fo ni tiɲɛni kɛra waati mun na o dun o b'a sɔrɔ a tiɲɛna o ye gɛlɛya kumabaw ye. Mon colonel major an ye a lakɔlɔsi fana i da selen yɔrɔ caman lakana ma min bi ni a fanga bɛ gardiw bolo an y'a ye fana n'i taara bange o bange la i bɛna ye k'a fɔ gardiw bɛ yen mais mun de la kɔrɔ wɛrɛ ma na a dira gardi ma. ok i k'o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ kamasɔrɔ tuma caman ni ɲininkali bɛ kɛ gardiw bɛ bangedaw la n bɛ fɛ ka mun fɔ fɔlɔ c'est que gardiw ma to ni o yɛrɛ ye bangeda la bangi baarakɛlaw jɛlen don ka jɛkulu dɔ sigi a f'o ma ko APBF association des professionnels de banque et finance olu de wulila ka se lakana ministre ma k'a fɔ k'o bɛ fɛ fanga ka d'o ma fanga min bɛ o lakana o waati la ministre de la sécurité a ye a mission ta k'a di garde ma o de la APBF ani ministre de la sécurité o bɛnna bɛnkan dɔ kan o fila y'a signé ko k'a ta nin don na sa fo ka taa ni mun kɛra garde de bɛ banquiw lakana o la n'i taara banque o banque la garde de bɛ yen nɔ ministre de la sécurité ani APBF n'o ye banque baarakɛlaw ye olu ka bɛnkan de ko ten tɔ ko a ka kɛ garde ye mun bɛ taa waribondow lakana. Ni ne garde na sababu ye banque kunna. Ni y'a na sababu ye voilà. Nin kunnafoni diyara n ye kosɛbɛ parce que maa caman bɛ to k'an ɲininka a la munna a tɛ di maa wɛrɛw ma an y'a lakɔlɔsi fana hali kɛnyɛrɛye baara yɔrɔ dɔw bɛ yen misali la ni anw yɛrɛ ka chef fila ta gardiw bɛ yen nɔ bi an bɛ tila k'aw foli kɛ aw la bi kɔni an b'a fɔ ko alihamudulilayi gardiw yɛrɛ bɛ an ka kuru kɔnɔ bi walasa ka se ka anw lakana est ce que o cogo kelen na yamaruya bɛ gardiw bolo ka taa yɔrɔ wɛrɛw la cogo la. A bɛɛ bɛ dépend ni mana kɛ baarakɛyɔrɔ o baarakɛyɔrɔ ye n'i bɛ hɛrɛ ladon jamana kɔnɔ i bɛ bɛn ladon jamana kɔnɔ n'i wulila ka se ministre de la sécurité ma k'a fɔ n bɛ lakana ɲini ni ministre de la sécurité ye yamaruya di a bɛ se k'a fɔ gardiw ka taa kɛ a bɛ se k'a fɔ polisiw ka taa kɛ a bɛ se k'a fɔ gendarmerie ka taa kɛ awa ni a ka sugandili kɛra garde ye o ma an bɛ taa bancogo tɛ an bolo mais an tɛ se ka wuli an yɛrɛ ye ten ka taa baarakɛyɔrɔ la n'o ye kɛnyɛrɛye baara ye n k'an bɛ taa lakana o tɛ se ka kɛ kɛnyɛrɛye de bɛ taa ka taa fɔ ministre ɲɛna n ka baara ye nin ye n mago bɛ lakana na n'a ye diya i b'a perepere latigɛ ministre ye n bɛ fɛ a ka kɛ nin karimasina ye
wala ministre bɛ se k'a fɔ ok n b'a a kɛ nin ye n'o kɔni kɛra siga t'a la an bɛ taa serifila ta sɔrɔla o de senfɛ serifila y'a ɲini ko a ka yɔrɔ ka lakana a mission dira gardiw ma ne de fɔlɔ taara a mission reconnaissance kɛ. Monsieur le chef d'état-major adjoint la garde nationale an b'a fɛ ka kuma kuncɛ ni min ye sisan o de ye laɲini jumɛn bɛ aw fɛ population na aw mago bɛ population ka accompagnement na i y'a fɔ mais an bɛ se ka aw dɛmɛ sira kelen jumɛn de fɛ. ok a bɛ se ka an dɛmɛ sira mun fɛ a siraw ka ca n bɛ se k'a fɔ de population ye caman kɛ déjà kamasɔrɔ sɔrɔ tuma caman an bɛ mun ye an ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ to kɛlɛ la tuma dɔ la dɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka na donbolo kɛ a filiyatɔ ye ka na donbolo kɛ a falatɔ ye o bɛɛ ye belebeleba ye an bɛ se ka mun fana kɛ sani an ka so yɛrɛ bɛɛ ma ni population ye fɛn kɔlɔsi fɛn mun tɛ kɛ kɔrɔlen dɔ bɛ ka kɛ n'o ye mɔgɔ la kɔlɔsi mun taabolo ni an taabolo tɛ kelen ni sikasɛgɛ b'a ka ko la o ka teliya joona ka kunnafoni lase lakana mɔgɔ ma a kɛra gardi o a kɛra gendarmerie o a ka lase lakana mɔgɔ ma sɛgɛsɛgɛli bɛ kɛ a ko la o b'a to an bɛ a ko caman kunbɛn an b'a fɔ cogo min na bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ ye o la sa gardi ka niveau la numéro vert dɔ bɛ yan nɔ n'o ye 80 00 11 25 n'i ye wele kɛ o numéro la a ka ca ala fɛ i bɛ mɔgɔ sɔrɔ i bɛ se ka kunnafoni lase mun ma an ye mun fɔ k'a perepere latigɛ e mun ye weleli kɛ i tɔgɔ tɛ fɔ k'a fɔ karisa de y'a fɔ bɛ karisa de y'a fɔ an ye a tuma caman o bɛ population siran n'i y'a fɔ n'a taara kɛ fɛn a na fɔ ko ne de y'a fɔ non non weleli kɛ a ma se k'i tɔgɔ fɔ a ma se k'i jamu fɔ a ma se k'i bɔ yɔrɔ fɔ fɛn mun bɛ yen n'i y'a kɔlɔsi i b'o dɔrɔn fɔ a n'a bɛ yɔrɔ mun na sɛgɛsɛgɛli bɛ kɛ a bɛ taa bange mun na an yɛrɛ n'o t'o fɔ ɲɔgɔn ye. maintenant i ka bilasirali ka laban bɛ kɛ mun ye sa ka foli lase aw yɛrɛ ma an minnu wulila ka se an ma k'an ɲininka walasa garde nationale an ka se ka an da dɔ la k'a walawala parce que mɔgɔ caman bɛ garde ye mais danfara min bɛ gardiya ni tɔw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ caman t'a dɔn ne hakili la nin bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw n'a faamuyali sɔrɔ a ko la mun fana bɛ k'a laban sa ka halisa a ɲini population fɛ u k'an dɛmɛ bolomɔden kelen tɛ bɛlɛ ta n'i y'a mɛn ko an b'u lakana u k'a to an yɛrɛ k'u dɛmɛ u ka an dɛmɛ k'u lakana voilà population ka an dɛmɛ k'u lakana. a diyara n ye o la sariya bulon kɔnɔ nin waati an b'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ bi jamukan an kɔni bɛ a bila yan yɔrɔ la an ka bi hakilina sigi tun bɛ nin de kan ni o ye gardi ka baara ye fanga jumɛn bɛ a bolo o baara kɔnɔ a ka baara bɛ taa sira jumɛn fɛ adamadenw n'u bolofɛnw lakana ni faso yɛrɛ lakana na ne bolo an ye caman faamu o la bi o la an ka maa welelen ni o ye colonel major Nicolas Cissé chef d'état-major adjoint de la garde nationale ale de ye anw bisimila ka kunnafoni jɛlen di anw ma bi ka tila k'a ɲini anw fɛ anw sigidala mɔgɔw population an ka sɔn ka garde dɛmɛ ka finitigiw dɛmɛ lakana kɔnɔ ni o kɛra basigi bɛ sɔn ka sabati jamana in kɔnɔ jamana in yɛrɛ a na diya an mago bɛ o la bi o la numéro vert min dira numéro ninnu sɛbɛnnen filɛ an ka écran kan sanga ni waati n'a mago bɛ garde la a bɛ se ka o wele kunnafoni o na di ka sɔrɔ aw yɛrɛ ma ko fɔ o la an b'a fɔ a k'an mɛn waati wɛrɛ. Merci beaucoup. Merci bien.